Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin ya dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bares restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules
jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh, mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est rien qu'à l'enquête. Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 10 ni wolofila 36 75 ngo 98 10 ni wolofila 36 45. Bawo ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma ye ntɛnɛn ye desanburu kalo ale tile 2 san 2024 an bɛ segukaw fɛ yen sabula bi ni ala sɔnna ma segu yan min ye sira tɔgɔla don o baara kurumukarilu kan ka kɛ bi sɔgɔmada in na segu ni ala sɔnna ma min mana na bɔ o la tile kɔnɔ an na o da aw tulo ka wuladafɛla la nka an ka bi sɔgɔmada in na kibaruyaw bɛ na daminɛ ni min ye wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko tɛnsa watani kɔni u y'a bila waati min kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko drone olu le kɔni bɛ ka lakɔlɔsili kɛ yen o wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sa bamaciwale jugawale kɛbaw olu kɔkɔrɔdonba dɔw taara ɲɔgɔn ye kɛ tɛnsa watanikaw fɛ yen kunun ko kari sɔgɔmada joona fɛ sa u tilalen ko b'u kunna Alizeri kan drone ale y'a ka baara kɛ jɛkulu marafatigi kɔrɔlen minnu tun b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ni bamaciwale ni jugawale kɛbaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu ka maa caman fatura waleya in senfɛ an bɛna an da don o la o mana tɛmɛ ka bɔ yen fana Mali ni Egypte olu kan k'u bolo don ɲɔgɔn bolo hukumu kɔnɔna na an ka minisiri minnu bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira yɛlɛma ko kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ni général de corps d'armée Sadio Kamara olu bɛ taamana Egyptekaw fɛ yen baaraw yɛrɛ daminɛna kunungo min ye o tile ye ale y'a ka sɛbɛn bɔ ka bin CFA wari miliyari 87 ko o de donna o zone na san laban ninnu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ o tile ka sɛbɛn fana na a y'a yira sa k'a fɔ ko jamanaden minnu bɛ yen n'olu bɛ faso ka baara la k'olu tɛ sɔn fiyewu k'u ka hakɛw fɔ a bɛ fɔ o ma ko déclaration de bien IRD bɛrɛbɛrɛlitɔ ale y'a ka jɛrɛ 12 kɛ n'o y'a ka conférence nationale ye segu y'an jɛ ka baara maaw olu fana ye u ka tɔn tɔgɔla bolo fana min bɛ segu kɔnɔna na yan olu fana ye u ka rentrée politique kɛ farikolo ɲɛnajɛ ni seko ni dɔnko kibaruya minnu bɛ yen n'olu fana sɔrɔla an na o fara nin kan an ka bi baabu bɛ kuncɛ ni taasibila ye ka ɲɛsin maa 3 ma a fɔlɔ o y'anw yɛrɛ ka karamɔgɔ ye n'o ye kalanfa Isa Njayi ye ala ye ale ka kalifa minɛ a la ekɔlidenw n'i bɛ sanayɛlɛ kalanso la kalan kuncɛtɔ a bɛ fɔ o ma ko mémoire i b'o de dilan k'a yira k'a fɔ k'i ka kalan kuncɛra u b'u sigi k'o lajɛ ale tun ye anw ka o directeur ye Isa Njayi a bɛ san caman bɔ falajɛ yɛrɛ an ka bureau kɛrɛfɛla la an n'a bɛ juma seli ɲɔgɔn fɛ Isa Njayi tɛ maadenni ye
kɛra ministre ye dungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli a kɛr'o ye philosophie maître ba kun don anw yɛrɛ ka kalanso la min filɛ de danganda la cinquantenaire kɛrɛfɛ n'u b'a fɔ ma ko Ensu Flashi Issa Ndiaye ala ale ka kalifa minɛ ala na tasi bila ka ale an yɛrɛ balimakɛ a n'an kɔrɔkɛ n'o ye Zakaria Habib Zakaria Traoré ala y'ale fana ka kalifa minɛ la Sibiri a taara bila a dayɔrɔ laban na kunungo min ye kunu fana an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko mun ye polisiw ka maa mafalenba n'o ye Boubacar Soye ale fana ka kalifa minɛ la ala Tunisikaw fa kun taara n'o furakɛli la so ale bɛ baara kɛ CNT la nka polisiw a y'o baara fana kɛ an na tasibilakɛ ninnu ye an ka kuma kuncɛ waati Falaye ale bɛ nɛgɛ karafew la yaasa ka se ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen lase aw ma bi sɔgɔmada in na an tɛna kado di sabula min ye kado labɛnnen don ale bɛ Bamakɔ an ma se ka an bolo don kado la bi sɔgɔmada in na an kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw bisimila min ye Jani ka ntɛnɛndon sɔgɔmada kibaruyaw nin y'o daminɛtɔ ye an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye bi sɔgɔmada in na kibaruyaw ye an b'a daminɛ ni Tɛnza Watɛnikaw olu fɛ ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko an ka jamanakuntigi a kun y'a yira k'a fɔ ko Mali tɛ batɛmɛsira ye batɛmɛsira tɛ ka da kun jumɛn kan o ye k'a yira k'a fɔ nin waati laban ninnu na an y'a ye k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw ye olu tɛ se ka taa sigi jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ kuda ye minɛn kura minnu sannen don an bolo ni baaraw bɛ ka kɛ ni o ye wolomasiri tabaw kɛlen k'o dɔw kɛ ka lakɔlɔsili kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu de kɔnɔna na sa min ye drone ye kunun b'o sɔgɔmada joona fɛ famantiwale jɛkulu ɲɛmaw minnu bɛ yen n'olu ka politiki baarakɛlaw ye olu dɔw tun taara ɲɔgɔn sɔrɔ Tɛnza Watɛnikaw fɛ yen ka lajɛ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko olu ye fɛn dɔw sigi sen kan k'u bɛna u ka kɛlɛ taabolo falen jɛkulu minnu b'u bolo k'u bɛna n'olu bɛɛ lajɛlen ko ye n'o ye MLN n'a tɔw ye ko ka Front de Libération de l'Azawad ko k'o sigi drapeau kura k'o ɲini ka fɛnw sigi sen kan baara ninnu kun cɛra fo u ye sɛbɛn bɔ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko u ye nin baara in kɛ o de kɔfɛ sa u kɛlen k'a fɔ k'u bɛ bɔ kunungo sɔgɔmada joona fɛ Tɛnza Watɛn min ye nɛgɛ kanɲɛ 4 n'o ye sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ 4 waati ye drone olu kɔni wulila k'u ka baaraw daminɛ a bɛ fɔ min ma sa ko patrouille aérienne n'o ye sanfɛla munumunu salo ye o senfɛ sa Mali ni Algérie dancɛ la min ye terroriste kɔni ye u caman buruna ye dɛ sɔgɔmada joona fɛ a yira sa k'a fɔ ko drone kɔni ye gosili kɛ gosili min n'u o nana wolo fɛn min na o ye k'a fɔ jɛkulu ninnu ka maa caman bɛ yen n'u kun taara u yɛrɛ sɔrɔ nin ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na olu kɔni bɔra baara la pewu u ka ɲɛmaa belebelebaw caman bɛ a la u yɛrɛ b'a fɔ jɛkulu ma sa ko CSP wa jumɛn na a ɲɔgɔnnaw o ɲɛmaa dɔw maa min yɛrɛ bɛ yen n'o lakodɔnnen don u bɛɛ la sa o ye Fad Mahmoud ye ale yɛrɛ tun ye Gacha o ɲɛmaa ye yanni a ka gɛrɛ sema mɔgɔw la k'u bolo don ɲɔgɔn bolo ale bɛ a la cogo min u ka kɛlɛbolo caman ɲɛmaa fana bɛ a la kamanti jɛkulu ni ka wale kɛbɔ fana kokɔrɔdɔmɔw caman bɛ a la maa 8 ɲɔgɔnna fo ka taa se maa 9 ma olu bugunatigɛw sera ka dɔn olu tɔgɔw sera ka dɔn drone ale ka wulikajɔ sen fɛ nin wale in sa an bɛ se k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ye u ye nin baaraba min kɛ nin ye a bɛnna maa caman ma sabula a yira k'a fɔ Mali ale a fɔ bɛɛ ye Tɛnza Watɛn t'a bolo Tɛnza Watɛn da kɔlɔsili n'a bolo ko nɔnɔ kɛnɛ sigilen tasuma kan Modibo Kone n'a ka cɛdenw olu ka kibaruya ɲumanw dili la ka kɛ ni nin waleya in ye u ka kibaruyaw u bɛnna sen ma kosɛbɛ o y'a to sa Sadio n'a ka baw olu ye wulikajɔ kɛ n'u ka drone ye ka nin maa ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔ baara la nin yɔrɔ in na yan ministre de la défense n'o ye général de corps d'armée a bɛ fo sécurité d'état ɲɛmaa n'o o ye Modibo Kone n'a ka baarakɛlaw n'u ka kunnafoni diko ɲuman ye o fana bɛ fo nin kɛnɛ in kan yan sabula baara min don a tɛ taa fiyewu kunnafoni sanuman dili kɔ n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ u nana bɛnbɛnbɛnw kɛ ka janjugu da ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma Zeyn min ye armée ye a y'i jɔ a jɔyɔrɔ wa armée jɔlen n'a jɔyɔrɔ la fana fo ka taa se waati ma sabula u y'a yira k'a fɔ Tɛnza Watɛn ale kɔni bɛ drone dɔrɔn de ka bolo kan nin waati in na an ka kɛlɛkɛcɛ foyi tɛ dugu ma ye nka dugu in n'i y'a ye Algériens yɛrɛ y'a fɔ siɲɛ caman Algériens y'a kuma fɔ siɲɛ caman ko min ye Mali kɔni ye k'u bɛ gosili kɛ ko nka k'i t'a dɔn ko a bɛ ka to min drone AKENSI ale ka baara de ye o ye drone kura min bɔra o don ko jabaranin na ni mɔgɔw y'a ye ni Sadio taara bisimila k'a di baro kɛlɛtigi n'a ka cɛdenw ma min ye général Boyi ye Alu Boyi Jara n'a ka mɔgɔw bɛ ka baara kɛ n'a ye bi
oluka nore niye ambe dugo ka samia nga wulu masiri tabawye jamana fantan ani nani malien be yororo ukallaka na alsa doga fraka alsa meto wulu masiri tabawu luga gunga miye alman jamana yi uluka surasi mafale nani tumebarala anfaya surasi mafale nani ayira saka foni wati na uko nini na bara mna ukunchera bara kunchela sa ayira kafoko miye buya masiri ko kake uye general da sigide kata franga wulu masiri tabawu nyama ubala gilenga sa uyunya franga ministre somi me wulu masiri tabawu ga kokuna ya saka buya masiri ke alman nuye manani sa we adjoint chef major Maximilian Bensgarier, mi adjoint chef Sébastien Cholier, katase adjoint chef André Rouchouloma, mi adjoint chef Offer Ulunani, mi Mali, alekoni a yirasa kafo, uni bonyama seimingaka, mi nye donjon mi be bino bisaka duma, odo diruma ulumasiri tabaw tokola, uerega la siden tumekenega, Mali ni Allemagne nga brodi noma bila kote, sabula mi Mali kamini ayaga yerama horayata, Allemagne jamana ale kon me kan sigoroma dundo li abetali ga yiwali srawla abetali ga sena srawla abetali ga alwul masri tabawira ga kula saudan wati lawanduna Allemagne jamana ay fenta mange don jomi flene no dira no masa wera yira ka foka jaru ko sebe sawla ni stoma sama belbele bay ka yira saka foko nunu fana sigira ana foko na bara mi mali wul masri tabaw fa ko gonyena alsa wul masri tabaw ga gunga il faut que Mao Gulube Abuja ka ufi bara min be sena sa o dam na kawni kalo etleta ani sey gata kunte no am kalo de bisaba minyi surasuka kubu ndla nyonda o de me Abuja ka ufi Nigeria anga la sigidembe sa no Shagmar Kulubaliye ale ko ni bela jere bismillah ganye mamunu tume kenega sa anga surasi fargulo nyene de kala toala oye Kaburo Dauda Sidibe ani Ablaye Traoré ulu koni senyera nyonda ina Cherian Sefo Karunga Samura, ale kumbe akenega, ani soldat de première classe Amara Job, ulu bela jidon gonu me bulukuru nyeneje, ale ni boxu surasuka boxu, odo kumbe akenega anga chedon sa ayera kaboku konu jenero fin kosebe, ni nyongana je ngoni abe kumfori ni ala akumfurla kamni ni kalo entrevista ba, to abukalo sale entrevista ba, abna na tusa abna na sey kana, akoyi yera kabosa ko minye ni takali nye afsara mali ma kosme sabula jonjon ale ni joro nyina ma anga wulma siri tabaw sira ka usro akene kay Assimi Goïta no general d'armée de manakunti ale au clé ka sebe on omine au clé sambao sans élément mi yeni stamina forisa ulubu tokola sebe mbo ukoni dantigaliga juma temene obe baraka tugo mina ko yefo mi o clé nyema bay no maestra mumun hindoyi akoko abebela jidin fo ka bela jidin wala mando o clé ka sebe mboli o wiye tamba to sa bara munusra ka samba fla ani saba konna anu de sega sega minge ya ira saka fo kulu koni ka sega sega lu talike bakili me wolo fla ani bi kononton ani duru de la mi nye sorota na sra fasa ale ni bololo sorota na sra fasa ye jatemina mungula ta bakili keme segi ani biolo fla ani wolo fla la yo jatemina sa keme sra la bi kononton ani duru bururu binani ani segi mi okle ye ale ka nyini no na ka sega sega lu ye talike ola la okle mo ya ira ka fo ko ka damine samba fla ani tan segina kana se samba fla ani mugan sabama maamunu be no ulbe tuga soro ku fo no faso joro bu bulu kur supreme na tamat me ma bioro kane okle nyema ya ira ka fo ko o jigina kosebe sabula mi nyema ye mi joro be maamunu bulu faso ga chaga dawla ka ugatuka soro fo sao sandamine pour supreme alela uya ira saga boga sega nu panu bela muga an wulon blama sega nu muga an wulon vla mi ye seben bele ba woro do tumo ugulo yo de tiri tigla mama musaka mumbe sa no ko ni sraga no no go mu ko no ta se million keme duru ba biolo vla aninani tata se keme wulon vla an biolo vla ni konontoma ya ira safana ga bo mi ye seben tanu duru warabe o sega du fana be sena ka damine samba fla ani tanu konondo kana se samba fla mugan salama o kle koni sra ka sebe mugan ani konondo o tago de kiri tigla mawma o sebe mugan konondo sa dungo jugan yurugo mumbo o konna na sa war mu mo dara jamana ma
o bɛ taa se fo sefa wari miliyari 25 buruburu 20 ani buruburu 5 ma min ye o tile ye a ko k'ale ka sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni y'a to sa k'a ye k'a yira nin waati in na ko so 136 bɛ yen olu kɔni yurugulen don tigi tɛ u la min ye dugukolo kɛnɛ ye k'a sɔrɔ so ma jɔ a la fiyewu o 368 o bɛ yen minnu ŋanamunen don jamana ale jɔyɔrɔ batigiw fɛ u y'a yira safunɛ k'a fɔ ko min ye u ka sɛgɛsɛgɛliw ye sabula maa caman bɛ ɲininkali kɛ o tile ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ tali kɛ min na faso cakɛda baarakɛyɔrɔ bɛ maa minnu bolo minnu bɛ faso ka baara la min ye o tile yɛrɛ sigi waati ni sisan cɛ kabini san 2014 a ka baarabaw bɛ tali kɛ o de la kuma tɛ maa minnu bɛ dungo juguya ni yuruguyurugu ta ka ɲɛsin jamana ta ma ka bɔsi bolo kɛ jamana yɛrɛ la koyi ko o tile ka sɛgɛsɛgɛliw a y'a to sa ni san laban ninnu na inspecteur de finance 5 u ye olu nɔ minɛ min ye inspecteur de douane 4 ye inspecteur de trésor 1 inspecteur des impôts o 2 min ye contrôleur de finance o 1 bɛ a la ingénieur de l'industrie 1 ani mini min ye jamana yɛrɛ ɲɛjɔyɔrɔba baarakɛyɔrɔba dɔ fana ma falen 1 b'a la ministre 4 fo ka taa se ministre 4 ani ministre kɔrɔw olu fana bɛ a la min ye magistrat 3 ale ni kiiri baarakɛla olu fana bɛ a la min ye préfet olu ka tɔn mɔgɔ 3 ka taa se jamana yɛrɛ ka marabolo olu mɔgɔ 2 bɛ a la min ye jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baarakɛla 2 bɛ a la maire 2 bɛ a la ka taa se maa min bɛ n'o bɛ wasadenya la nin waati na ko o maa 1 bɛ a la min ye wulumasiri tabaw ye olu ka maa 1 bɛ a la directeur de cabinet n'o ye membre de cabinet ministériel o maa 1 bɛ a la ɲɛmɔgɔ min bɛ san n'o bɛ PAJ kunna o maa 2 bɛ a la inspecteur de sécurité sociale 1 bɛ a la min ye administrateur civil ye olu kɔni ka maa 1 bɛ a la maa minnu bɛ san n'olu bɛ marabolo ko kunna sa olu fana ka maa 3 b'a la o tile kɔni ka sɛgɛsɛgɛli b'ula ni maa ninnu de kan u y'a yira sa k'a fɔ ko kabini olu kɔni ye baara ninnu daminɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan u ka sɛgɛsɛgɛliw u n'u ka wulikajɔw kɛra 12 ye Bamakɔ ale kɔnɔna na jamana kɔnɔna na sa san 2013 u ka wulikajɔw fana bonyana yen kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw olu ye tali kɛ fɛn minnu na kosɛbɛ o ye k'a fɔ sa min ye dungo juguya ni yuruguyurugu namara ni bɔsi ka jamana ta bɔsi min ye faso ka nafolo ye ka taa se faso ka bolofɛnw ma ka taa se mɔbiliw ma olu bɛɛ lajɛlen sen yera la o tile kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko o wulikajɔ bɛɛ lajɛlen maa 1000 a n'a kunkanfɛ o de kɔni sigana kɛlen don olu la nin waati na dungo juguya ni yuruguyurugu ka ɲɛsin faso nafolo ma o tile a ka sɛbɛnw fana na a y'a yira sa k'a fɔ ale ye baara minnu kɛ san kɔnɔna na a ye fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa ani diinɛmaw ka se ka baara kɛ o la sa kutubaw la min ye diinɛmaw olu taara misiri 1000 an ka jamana kɔnɔ olu ka kutubaw la olu da donna dungo juguya ni yuruguyurugu la égliselakaw olu fana sen b'a la n'o o ye 600 ɲɔgɔnna ye olu fana ye kibaruyaw di min ye église catholique maaw ye olu fana b'a la u ka diocèse 6 fo ka taa se u ka paroisse 49 ma olu bɛ a la Mumuni y'a yira sa k'a fɔ k'u ka sɛgɛsɛgɛli ninnu ko a y'a to zen na maiриba kɔnɔna na n'o ye Bamakɔ maiриba ye a ye k'a fɔ ko sanuyali ko ta na sira fɛ sa sefa wari miliyari 87 k'o de kɔni taara o zone na k'a daminɛ san 2014 ka na se san 2022 ma Bamakɔ maiриba kɔnɔna na min ye bɛnkan sɛbɛn bɛ o zone ale ni maiриba ni ɲɔgɔn cɛ k'o b'a yira sa k'a fɔ ko san o san min ye miliyari 9 kɔni ye o de kɔni bɛ di o zone ma san 8 kɔnɔna na sa wari ninnu tuntugu n'u bɔyɔrɔ kɔni yuruguyurugu barika bonyana kosɛbɛ min ye GIEw ye olu fana tun kan ka sefa wari miliyari 13 sɔrɔ a ko la nka o tile ko majɛ min b'a ko la a darawuli barika ka bon kosɛbɛ sabula a ko ninnu si ma sigi sen kelen kan seko ni dɔnko ministre n'o ye Mamu Dafe kabini ale ye baara ta sa a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni bɛ ka bisimilaliw kɛ min ye alimaw ka lasigiden ye o taara fɛ yen n'o ye Gertrude Paul ye ani Mamu Dafe kumana baara ɲɔgɔnya min bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ olu de bɛ se k'u ka kow bila sira minnu fɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni tun bɛ baaraba min na Mali kɔnɔ seko ni dɔnko senkɔrɔba dondoli la alimaɲikaw ko u bɛna t'o la jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sa n'o bɛ lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu tɔgɔ la tugu kɛrɛnkɛrɛnnen o tako fɔlɔ kɛra ɲina ko bazar diplomatique kɔni bɛ kɛ sababu ye sa min ye lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ u y'a yira sa k'u ka ca kosɛbɛ nka 25 olu sɔnna ka n'u ka feerefɛnw u ka jamanaw bɛ baara minnu kɛ an'u ka baarabolo dalen minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan u n'an ka jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min k'o butigiw bɛɛ lajɛlen sigi CICB la
Musa Atayer ale do kɔni tun bɛ jamana tɔgɔ la ani Mamu Dafe yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in na sabula seko ni dɔnko o baaraw fana bɛ a la. N'an bɔra yen douanelakaw olu ye wulikajɔ kɛ Dugubolikaw fɛ yen valise 2 o falen drogue la u y'o minɛ a yɛrɛ sa k'a fɔ ko yanni Duguboli cɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan mobilitigi dɔ ale fana tun ye brigade mɛn Bamakɔ yan k'a la k'a b'olu ɲɛ sa don sabula ale tun ka mobili kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko drogue o caman ale bolo min ye Dugubolikaw ta in kɔni sa a yɛrɛ k'a fɔ ko drogue ale biriki 65 n'o ye chambre 1 gɛn bolo sira ka da o de kan drogue tigi kɔni tun y'a la sa k'a bɛ maa ninnu lasunɔgɔ nka ale tun t'a kalama k'a fɔ ko inspecteur général de douane Amadu Konate ka maaw wulilen don k'u jɔ nin waati in na cɛsiri ni timinandiya la a tun ye dɔ yɛrɛ di nɛgɛsotigi dɔw ma koyi ka dɔ di maa wɛrɛw ma k'a tila nka ala n'a douanelakaw ka ɲɛmajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ u sera k'u bolo da nin bɛɛ lajɛlen ka sa ka taa bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nin waati in na kamalen ale kɔni bɛ k'a ka ko ɲɛfɔ kiiri tigilamaw ye bɛrɛbɛrɛliko ta na sira fɛ Segu yan mouvement Jɛkabaara ni ale ye dilen 9 ye ale a ka jɛrɛ belebeleba kɛ jɛrɛ belebeleba min n'o ye u ka bolofara min bɛ Segu o ka kurumo karili san baaraw daminɛli donsow dugutigiw musow denmisɛnw Segu n'a kɛrɛfɛ dugu n'a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen nana ka na Jɛkabaara maaw lamɛn min ye Segu dugutigilakaw ye kuma ta jeliw ye kuma ta maire tɔgɔlasa Abdulu Kulubali ale fana ye bonyamasegin kɛ tɔn ye tɔn yɛrɛ ɲɛmaaba n'o o ye Sheikh Ahmed Teraye ale fana ye laseli kɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛna na wulikajɔ kɛ Segu bɛɛ ni kelenya u ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ kalata min natɔ filɛ nin sa Jɛkabaara ale ka se ka se sɔrɔ Segu kɔnɔna na o y'u ka laɲini ye min ye Sheikh Ahmed Teraye n'ale yɛrɛ Jɛkabaara ɲɛmaaba ye a y'a ɲini Segukaw fɛ sa u ka danaya don jɛkulu in na wa olu fana tɛna jɛ maa fɛ maa min n'o bɛna faso farafara Bamakɔ kɔnɔna na CICB la IRD ale y'a ka jɛrɛ 14 na o baaraw sigi sen kan min 12 sigi sen kan yaasa sa tɔn a sera ka baaraba minnu kɛ k'olu sinsin yaasa ɲɛta kura k'o sɔrɔ bɛɛ ni kelenya k'o sabati tɔn kɔnɔna na min ye Buwaɲɔn Kulubali n'ale ye tɔn ɲɛmɔgɔ ye a ye laseli kɛ ka welelumada kɛ yaasa parti yɛrɛ sera ka baara minnu kɛ k'olu lajɛ sɛbɛn minnu bɛ u bolo an'u kan ka se ka lajɛli minnu sigi sen kan sa k'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ min ye IRD ye ale kɔni bɛ labɛnna yaasa a ka kɔngɔrɔba 5nan o bɛ se ka kɛ cogo min na décembre kalo tile 21 san 2024 u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni ko u nana o labɛnw kɛ yaasa se bɛ se ka kɛ cogo min na Segukaw fɛ yen Seko ni dɔnko ale baaraw tun bɛ sen na an y'a yira o la sa k'a fɔ ko Segu yan min ye Mamu Dafe bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ale de kɔni tun ye festival sigilen Niger ni a bolomafara tɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye nin waati in na baara a y'a latɛmɛ Jibril Gise ma o de bɛna ale jɔyɔrɔ ta Segu kɔnɔna na yan yaasa ka se ka nin baara ninnu kɛ sabula Dafe ale welela ka bila ministeriya la donc baaraw ko lajɛlen bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ Jibril Gise de fɛ Jibril Gise fana ye maa mafalenba ye baara in a b'a ɲɛdɔn sabula ani Mamu Dafe bolo ɲɔgɔn bolo a bɛnna kalanden jolen don bi kalanden tɔw olu na se ka ta ale ka dabada ma ka baaraw kɛ ka ɲɛ ale Segu kelen kɔnɔna na Seko ni dɔnko dɔgɔkun kuncɛ fana baara tun bɛ yen kabini alamisa ziirindaw olu kɛra sisan mam fɛ o dugusajɛ san ɲɔgɔlɔnbɔlaw olu nana ka na ɲɔgɔlɔn bɔ Seko ni dɔnko ani an ka taabolo n'an ka marabolo an bɛ se ka mara kɛ cogo minnu na k'an sinsin an yɛrɛ ka sinankuyaw kan ani an ka balimaya bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ ka baara kɛ olu y'u da don o la o dugusajɛ sa Salifu Sanogo n'ale Radio Mali directeur kɔrɔ ye ale fana nana ka na baabu kɛ ni maaw ye fo hanamasigi ko bɛ cogo di kunnafoni bɛ se ka kɛ cogo di mun ye kunnafoni ɲuman ye mun ye kunnafoni kolon ye maa kan k'i hakili to mun na Salifu a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na denmisɛnninw ni kalandenw ni kalanden somaw bɛɛ lajɛlen kun nana ka na lamɛn barosigi in kɛra barosigi belebele ye sabula bɛɛ lajɛlen y'i ka tɔmɔtɔ sɔrɔ a la wa min ye sifinw ye a ye kangarada caman k'u ye ka bilasiraliw kɛ u ye u k'u kɔlɔsi fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ tiɲɛ ye wa ala n'i ye ja ye cogo cogo i k'a sɛgɛsɛgɛ o de ɲɔgɔnna tɛ Salifu y'a yir'u la fana u k'u cɛsiri u jɔyɔrɔ ka bon bi kosɛbɛ nka ko kɔlɔsili kɛra k'a yira k'a fɔ Salifu ka kuma na ko min ye an ka jamanaw kɔnɔna na sifinw jɔyɔrɔ man bon faso dɛmɛli la kosɛbɛ bɔlɔlɔ ale sanfɛ u ka baara bɛ tali kɛ fɛn minnu na olu tɛ jamana baarabaw ye a y'a ɲini fɔ k'u cɛsiri o la o dugusajɛ o kelen sibiridon kelen sufɛ sa nɛgɛ kanɲɛ 21 min ye régimaniw ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ All-Star ale ni sisan mam olu kɔni tasibila ka taa Peter Toshuma Seko ni dɔnko min ye denmisɛnninlakaw ye olu caman nana kɛnɛ in kan yaasa ka se ka baara in a ka kɛ u ɲɛna Tchad jamana kɔnɔna na Tchad ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni b'u bolo bɔ Faransi bolo bolobɔli Faransi bolo ye a kɔlɔlɔntan tɛ
kɔlɔlɔ min bɛ a la sa o ye k'a fɔ nin waati in na min ye Tchad ayiwa ko ni dɔnko kɔni o baaraw kɛra dɔgɔkun kuncɛ in na wa min ye festival Sud Niger ale fana labɛnw bɛ sen na ni Ala sɔnna ma fɛn fɛn mana b'o kɔnɔ na an na o da aw tulo kan. Tchad jamana ale y'a yira k'a fɔ ko ale b'i senbɔ Faransi sen na a ka wolomasiri tabaw ko olu kɔni b'a ɲini Faransikaw fɛ u ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen k'u cɛ ka taa. Kunun ko a yira k'a fɔ fangadaraki tun bɛna kɛ yen Tchad denmisɛnninw caman jiginna bɔlɔn kɔnɔ k'u ka nisɔngoya k'o yira kosɛbɛ ka kɛ n'o waleya in ye min ye Faransi sɔrɔdasiw ye k'u yɛrɛ ka na si ye tuguni ko kɔnɔni t'a la k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ka bɔ Tchad ale kɔnɔna na. An y'a yira o la fana k'a fɔ ko min ye an ka jamana ni Egypte jamana kan k'a bolo don ɲɔgɔn bolo taabolo caman na wolomasiri tabaw ta b'a la ka taa se jamana filaw cɛ sira yɛrɛma ma o de la sa Ablaye Diop ale ni général de corps d'armée Sadio Kamara olu bɛ Egyptekaw fɛ taama la taama in yɛrɛ tile saba taama don a daminɛna kabini kunun o an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka taa ni ka segu nɔgɔya min ye Mali ni Egypte fana bi ko tɛ sabula hôtel de l'amitié min filɛ nin ye n'o ɲɛsinnen don Radio Mali ma Egyptekaw de y'o jɔ k'o d'a ma an n'u ka teliya sira la n'a yɛrɛ tɔgɔ de ye hôtel de l'amitié donc min ye Egypte ye ni an n'ale bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o ka ɲi kosɛbɛ hali kɔsa in na min suma mɔgɔ bɛɛ kelen k'u ka minɛnw cɛ ka taa Egyptiens n'u ka sɔrɔdasiw ko k'u nana ni minɛn fɛn fɛn ko ka to an ka wolomasiri tabaw bolo o ye ko ye ko minnu bɛ a yira k'a fɔ ko an n'olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an y'a yira o la sa k'a fɔ ko an dusuma kasalen don bi kosɛbɛ sabula min ye an ka karamɔgɔ ye n'o ye professeur Issa Ndiaye ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la Issa Ndiaye tɛ maa dogolen ye politigimɔgɔ don école karamɔgɔ don fɛn caman bɛ yen min ye dunkojuguya ni yuruguyurugu kɛlɛli fɛɛrɛw la a y'olu sigi jamana in kɔnɔna na an yɛrɛ kɛlen ka garisɛgɛ sɔrɔ ka se sanayɛlɛ kalanso la a tun b'an ka karamɔgɔw la a fɔ masa ko DR science sociale NSU flash la a tun b'o kɔnɔ ala y'a kɛ waati min na an ka kalan min na kuncɛ an bɛ baara min kɛ n'a fɔ ma ko mémoire a y'an dɛmɛ o baaraw la kosɛbɛ maa min don maa ma falenba don an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ sa min